Atel Media Jabran Flevo Malikono Ali Malikoka Amanaka Jean Fanfan Aba Fayoko Bisimile Awa émission spéciale Keneka Anga bi émission spéciale Keneka Mogo munu bambolo oye association do ye na be fo mako AMPA ale association ye na wa foko association malienne pour la protection des personnes atteintes d'albinisme nous le be albinos uluka dɛmɛ kama mais principalement an bɛna kuma projet dɔ de kan projet min n'o olu y'o aso u sigi n'a bɛ fɔ o projet ma ko équilibrement pour un Mali plus inclusif donc mɔgɔ fila de b'an bolo bi walasa an ka se ka masala projet in kan u ka ɲɛfɔli k'an ɲa la o mɔgɔ welelen fɔlɔ o ye Mariam Sogori ale ye bénéficiaire ye et puis fɛnɛ ale be projet in kɔnɔna na ale be walasa ka se ka projet in lafasali ale b'o u ta fan fɛ o tɛ donc folikan jumɛn de b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma. Ok, n ka foli bɛ an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ni wagati in na aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na aw ni ce aw ka weleli la ani a ye considération min d'an kan merci beaucoup. Voilà. C'est normal. Merci à toi aussi d'être venu sur le plateau. Ne bɔra na an bɛ se maa filanan ma ale ye Anne Keyita ye ne yɛrɛ Keyita ne balimamuso i bisimila an ka kɛnɛ kan donc ale fana ye bénéficiaire ale fana bɛ projet in lafasali kama n'o projet ye équilibrant pour un Mali plus inclusif donc folikan jumɛn de b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma. Ne fana bɛ foli di an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an ka AMPA mɔgɔw ma ka présidente min ye Aminata Traoré foli b'a ye kosɛbɛ. Foli diyara an ye kosɛbɛ merci donc asani an ka don projet yɛrɛ kuma i komi aw bɛ association min don association AMPA e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an ye qu'est-ce que c'est que AMPA yɛrɛ min. D'accord, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. AMPA ye association ye mun yɛrɛ sigilen don te dɔwɛrɛ kama ka maa minnu ni Ala y'u garizigɛ yefuke bɛ lujura la AMPA sigilen don olu de ka hakɛw lafasani ani k'u lakɔlɔsi ani k'u dɛmɛ u ka se ka u ka kɛnɛya la sabati parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ min garizigɛlen don lujura la mun ye yefukeya ye a bɛ fɛn caman de wele mɔgɔninfin na lujura caman de wele la donc fo i ka se ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ f'i ka se k'olu de kɛ wagati bɛɛ walasa i ka se k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ latigɛ lafiya la donc AMPA sigi kun ye te dɔwɛrɛ ye mɔgɔ minnu garizigɛra ni lujura in na k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ka hakɛw lafasa ani k'u dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ furakɛ ka se k'u tanga k'u bɔ lujura in yɛrɛ kɔlɔlɔw ma. O diyara n ye donc association in yɛrɛ AMPA a créé la waati jumɛn de. D'accord, a sigi wagati mɛnna kosɛbɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min hakilina dɔw de nana sigilen an bɛ a présidente yɛrɛ fo yan n'o ye madame Mayiga Aminata Traoré a yɛrɛ nan'i sigi k'i miiri bari sabula mɔgɔ sani ka wuli ka kɛlɛ dɔ kɛ f'a ka sɔrɔ fɛn dɔ de b'i la lujura yɛrɛ ye fɛn ye n'a b'i la de i b'a dɔn a kan ka se ka minɛ cogo min na donc ale yɛrɛ ye maa ye Ala y'a garizigɛ don yefeke lujura la a yɛrɛ nan'i sigi k'i miiri mun de ka ɲi ne ma ne ni n tɔw pour que an ka lafiya an kan ka se ka mun de kɛ donc o de nana ni AMPA in yɛrɛ hakilina sigili ye sen kan. Ok, o diyara n ye donc sisan an bɛna kuma projet yɛrɛ kan projet min n'a a bɛ f'o ma ko équilibrant pour un Mali plus inclusif donc projet in yɛrɛ initiative yɛrɛ a nana cogo di. An bɛ se k'a fɔ initiative nana AMPA minnu y'a kɛ u bɛ fɛ ka lujuratɔw dɛmɛ u ka facilité u ka accès facilité état ka baara la ani politique baara la. Donc AMPA association projet in yɛrɛ a bɛ mɔgɔ sugu jumɛnw de dɛmɛ. A basé bɛ femme handicapée kan u bɛ fɛ ka femme handicapée k'o dɛmɛ pour que u ka se ka u yɛrɛ don baara la cogo min na u kana kɛ kɛrɛfɛden ye. Ok, o diyara n ye an bɛ se Mariam Sogore ma. Mariam Sogore action jumɛn de bɛ yen ni aw bɛ action jumɛn ni jumɛn de kɛ projet in kɔnɔna na. D'accord, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ fɔlɔ AMPA ka projet équilibrant pour un Mali plus inclusif a laɲini nana ni
akilina dɔ de nana na projet in yɛrɛ ye an nana ye an pa nana ye k'a fɔ u ye jateminɛ dɔw kɛ jateminɛ ninnu y'a yira k'a fɔ fɛn caman bɛ kɛ Mali la yan nɔ muso lujuratɔw jatelen tɛ n'i y'a ta 100 o 100 i b'a sɔrɔ 2-3 muso lujuratɔw jatelen don o dɔrɔn de la donc olu de nan'u sigi k'u miiri c'est vrai olu ye lujuratɔw ye yefekew ye mais lujura de b'an bɛɛ se ɲɔgɔn ma an bɛɛ ye kelen fa kelen ba kelen donc olu nana ye sisan anw tɔ ninnu jatelen tɛ cogo min na est ce que an tɛna fɛn dɔ sigi sen kan walasa anw ni ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na ani an bɛ se k'u ka laɲiniw lafasa cogo min na walasa o fana ka jate donc o de nana ni équilibrons pour un Mali plus inclusif ye donc u nana musoba 30 ta projet in a daminɛ don fɔlɔ donc o muso 3 in taara 30 in taara projet in kɔnɔna na fɛn caman bɛ kɛ a kɔnɔna na i n'a fɔ i ye ɲininkali kɛ cogo min na minnu ye ka an dege fɔlɔ an ka da an yɛrɛ la an ye muso lujuratɔ ye certes mais an fana ye maliyɛn den dɔ ye donc an ka da an yɛrɛ la fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka participer jamana in kunkanko fɛn caman na i n'a fɔ an bɛ se ka an kan labɔ faamayaw nɔfɛ don n'a nataw députéw b'o la présidentw b'o la ani fɛnɛ an bɛ se ka baara kɛ ministère la an bɛ se ka kɛ mɔgɔbaw ye jamana in kɔnɔ yan nɔ an ba bɛ ka ni muso 30 in dɛmɛ olu kɛlɛ de kɔnɔna na fɔlɔ an bɛ da an yɛrɛ la an man ka kɛ ninnu lafasa cogo di an n'an fana sen bɛ se ka don Mali baaraw ni Mali ɲɛmɔgɔyaw ɲɛɲinini n'a sɔrɔlu la cogo di an fana ka se ka fɛn dɔ apporter Mali ma donc projet in sigila o hukumu de kɔnɔna na walasa ka se ka aw bɔ dɛnkɛrɛfɛ la ka fɛnɛ don ka an ka droit ɲini awɔ inclusion yɛrɛ kɔrɔ y'o de donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn an kana to dɛnni kɛrɛfɛ k'a da an ka lujura kan certains ye muso lujuratɔ ye mais an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen o ye tiɲɛ fiyewu projet in kɔnɔna na formation de kɛra an formation kɔnɔna na jumɛn ni jumɛn de i b'a fɔ formation kun bɛ jumɛn ni jumɛn de kan an ye formation kelen de kɛ fɔlɔ ko base communication kan an bɛ to ka rencontre mensuelle kɛ o bɛ kɛ kalo o kalo donc an bɛ to ka partager d'expérience an b'o kɛ a fɛngɛ an mana n'an bɛ rencontre kɛ an bɛ to ka thème dɔw ɲini dɔw bɛ to o thème wara an ye pour que an ka se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na aw ka faamuyali sɔrɔ i b'a fɔ thème a ye thème jumɛn de la baara kɔnɔna na an ye VDG kɛ ani an ye prise de parole en public an y'o kɛ a n'a ɲɔgɔnna caman kosɛbɛ o ɲana yɛrɛ donc quelles sont donc les difficultés auxquelles vous êtes affrontés difficultés minnu n'a y'a sɔrɔ formation in kɔnɔna na dans le projet dans les projets formation kɔnɔ ou bien projet yɛrɛ hukumu kɔnɔna na donc projet yɛrɛ hukumu kɔnɔna na directement parce que formation projet de kɔnɔ ok comme projet hukumu kɔnɔna na comme fɛn o fɛn n'i y'a fɔ k'a ɲɛna togo togo i b'a sɔrɔ dekun fitinin bɛ yen nɔ bari sabula lujuratɔw yɛrɛ farali ɲɔgɔn kan a man nɔgɔn dɔw ka déplacement ka nɔgɔn dɔw ta man nɔgɔn donc an bɛ se ka dekun min fɔ projet in kɔnɔna na o ye n'an bɛ taga détentrice des droits min fɛ yen i n'a fɔ ne yɛrɛ ye détentrice des droits dɔ ye ne ye projet in hakɛ dɔ lafasalan dɔ ani fana muso minnu garizigɛ donna a la muso 30 in ne b'o dɔ la donc n'an bɛ taga kelen fɛ yen a bɛ se ka kɛ yɔrɔ ka jan dɔ la moto bɛ dɔ bolo moto tɛ dɔ bolo donc déplacement man nɔgɔn kosɛbɛ a bɛ se accès bɛ se ka k'a difficulté dɔ ye ani fana n'an taara an sigi bon jasa ni jama ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ tan an b'an sigi ka ɲɔgɔn kɔnɔ olu an bɛ se ka difficulté min fɔ a la gɛlɛya min fɔ projet kɔnɔ o ye sinon a bɛ min projet min mun lase anw muso lujuratɔw ma i n'a fɔ nɔgɔya la o ka can ka tɛmɛ a dekun kan dekun yɛrɛ gɛlɛyama yɔrɔ ye accessibilité in de yɔrɔw lasɔrɔli bari sabula mɔgɔw ka fɛn déplacement cogo tɛ kelen ye n bɛ se ka o dɔrɔn de fɔ an yɛrɛ dekun dɔɔni min sɔrɔ projet in kɔnɔna na donc a kɔkɔrɔmadon bagabaw la projet in kɔnɔna na o ye jɔn ye kosɛbɛ kosɛbɛ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ projet in kɔkɔrɔma donnen don a musaka dibaga an b'olu fo nin yɔrɔ in na n'o ye programme voice ye o de kɛlen don ka projet in financer o ɲana yɛrɛ merci donc projet in formation yɛrɛ e yɛrɛ nafa jumɛn de sɔrɔ formation in kɔnɔna na bon ne ye nafa caman sɔrɔ a la parce que e ɲɛ b'a la kuma ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ o projet nin sababu la ne sera n bɛ se ka dɔɔni fɔ
sur les droits dans le cadre. On essaie vite pour récupérer mon droit parce que faut là on a donc droit de mon polo quand présenter il faut élection là quoi. Si ça va donc droit de on essaie de présenter quelqu'un mairie ou bien député. On essaie de présenter quelqu'un président. Donc là m'a fait un projet ni chama ni o nyana yɛrɛ de an b'a fɔ a ye k'aw bɛ ka émission spéciale de lajɛ min na bi association de b'an bolo n'o ye ANPA ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka kuma projet dɔ de kan projet min n'a bɛ f'o ma ko équilibrium pour un Mali plus inclusif ni ne ko formation ye donc a ye fɛn dɔ apporter ale ma ne b'a dɔn a ye dɔ fɛnɛ apporter mais e fɛnɛ sera ka jumɛn de apporter i fɛnɛ ka communauté ye sisan nɔ à travers le projet. D'accord, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Bon projet in yɛrɛ kɔni nafa min lase an ma an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan yɛrɛ la. A ye fɛn caman lase an ma fɔlɔ a y'a to i n'a fɔ n balimamuso y'a fɔ cogo min na a y'a to an dara an yɛrɛ la en tant que personne handicapée an y'a dɔn k'a fɔ ja droit dɔ bɛ hakɛ dɔ bɛ anw fɛnɛ bolo ja anw fɛnɛ sen bɛ se ka don Mali sigi jɔli na baaraw la. Donc an fɛnɛ ne taara mun sɔrɔ a kɔnɔ ni ne fana nana n ka sigida la ne fɛnɛ bɛ taa yira n tɔw la a kɛra muso lujuratɔ ye o a kɛra muso tɔw ye o ja musow an dɛnnen no kɛrɛfɛ an man ka den kɛrɛfɛ ne fana b'olu sensibiliser n nɔfɛ olu fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ ja anw man ka den kɛrɛfɛ ja anw sen kan ka don kɛlɛw la bari sabula n'i bɛ fɛ mɔgɔ den kɛrɛfɛ ka kɛlɛ i b'a daminɛ i yɛrɛ ka sokɔnɔ fɔlɔ ka bɔ sigida la a bɛ sɔrɔ ka se jamana kɔnɔ donc an bɛ ka mun sɔrɔ projet in kɔnɔna na an bɛ ka na n'a ye duguma an ka sigida n'an ka famille la k'a yir'u la k'a fɔ muso lujuratɔ man ka kɛ kɛrɛfɛden ye an fana ni sigida baaraw walili an sen ka don o la an fana n'o ka kan. O ɲana kɔrɔ projet c'est très important. Et yɛrɛ fɛnɛ se ka fɔ e yɛrɛ fɛnɛ projet en grâce à ce projet a mis apporter e fɛnɛ sera ka taa jumɛn de apporter ka communauté à travers le projet. Bon ne bɛ se ka min fɔ n bɛ se ka fɔ n sigida mɔgɔw ye ko handicapé ni handicapé b'i la o t'i bali ka foyi kɛ a ma ne bali ka n ka kalan kɛ n bɛ ka mɔgɔw sensibiliser fana surtout les femmes handicapées u ka jija fana u k'u cɛsiri mɔgɔw tɔw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an fana bɛ se k'o kɛ. Mais projet in yɛrɛ cɛ dɔrɔn musow dɔrɔn de don ou bien cɛw fɛnɛ b'a la de. Bon i b'a fɔ kuma in fɔra cogo min na projet yɛrɛ hakilina ye muso lujuratɔw de ye anw de dɛnnen no kɛrɛfɛ bari sabula an ka lujura ye fila de n'i kɛra muso yɛrɛ ye jamana in kɔnɔ yan o ye lujura dɔ ye fɔlɔ ka tila ka lujura fɛnɛ fara anw ta in kan donc anw de ka denkɛrɛfɛ barika ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama projet in yɛrɛ laɲini o de ka muso lujuratɔw de den bɔ denkɛrɛfɛ la donc muso lujuratɔw de b'a kɔnɔna na. Projet in yɛrɛ objectif fila de donc a kumana objectif fɔlɔ kan projet in yɛrɛ objectif filanan yɛrɛ o yɛrɛ ye jumɛn ye. Bon an se k'a fɔ objectif filanan o ɲɛsinnen bɛ an ka plaidoyer kan an ka taga taa ministère la comme bi yɛrɛ à l'heure actuelle an ka présidente a bɛ ministère de la fonction publique la a taara plaidoyer la pour que lujuratɔ muso bɛ se ka accès facilement fonction publique la cogo min na donc ani an ka fɛn quota pourcentage mun bɛ kan ka di muso lujuratɔw ma donc très généralement u ye 30% di musow ma Mali la yan donc 70% o ye cɛw ta ye donc vice versa quoi. Donc 30% in na sisan est-ce que personne lujuratɔ kɛlen bɛ k'u ta sɔrɔ kɔnɔna na. A projet ni ONG dɔw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a partenaire dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu y'a ye ko 5% ka dɔgɔ donc u bɛ fɛ ka laɲini kɛ pour que k'a to augmenter ka yɛlɛ 10% la n'a bɛ se ka kɛ. Projet ONG ninnu de ye olu fɛn bila sisan. Donc ale ye min fɔ sisan nɔ e yɛrɛ bɛ se ka mun de fara a kan walasa ka se ka projet deuxième objectif in yɛrɛ ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ. Ok ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ
projet ka akilina na fa fara to na yi follow for flana fanati dowri ka dama kasili ke wala sa loi mi sigili no malano la loi 052 ko tam kan di musoma donc ni munu me barake nyon fe no anga partenaire wi olu yere na na jate mnoke loi ni bisaba mi medi keme sara la bisaba medi musoma komi on ni fana deni no kerefe ka fara muso fana ka muna o bisaba in fana na 10% te taka di on malu durato ma général chéo bola muso fane bola donc projet ka la nyini flana do yamu dama kasilu ke ampabu ke ani partenaire wero wala sa loi ko mi mesena ni kota bisaba no dira donc lu durato fana ka se ka 10% sera là donc o fana e aga la nyini flana projet nga la nyini flana e ka fara la nyini folo nga no handicapé musoma wa denkere fe donc partenaire ba la partenaire non est-ce que awa partenaire ga chan ou bien jusqu'à présent c'est partenaire ka chan mais et partenaire te Mali ntano mina foto na beje ba e bara ni fonction ni anga partenaire ina fo unifam bala ani fédération baere bala no ye fema fédération malienne des associations de personnes handicapées fédération bambe lu durato je ku be fara ngonka olu ye projet partenaire de barsabula ambega la nyinu ye kelini olu fana be dama kasilu ke donc ambe fara ngonga ni partenaire no parce que kelente kelen no mani kota nyini e bega seka dosoro kota konona na manno surtout muso yere tay mega nyini apma tiara donc en fana pour que anga sega la nyini nga sa ka sabati fo beri fanga ka sega fara ngonka donc anga les partenaires ou fana ou faranga ka fara fédération bayre ka fara projet équilibrant pour un Mali plus inclusif yere kan wala sani kota emikla en fana niero ka sorala to kuma na se ko niero ta sorala o akil na nyana ma bay donc e ko kuma ko na nyaay ka fo gouvernement ka deme baté ko sebe o deme no do ONG o fe ka chaya en demain baga jekulu ka chan ONG fe ko sebe surtout ko kam moko ina fo convention era bora yenori Nations Unies au lieu de jera ka convention ratifié o ko fe Mali ga soroka abuluna ke convention ina mu yere be an wala nyini be la jeli fara ngon ka kuma sen killing ko na fo ma convention relative aux droits des personnes handicapées donc an demain baga jekulu be boko fe ko sebe unifam et il a faut un ni partenaire financier no e voici donc fichama malani en fédération baere olu de ka kele ka chanku inkurna na kosebe donc dama kashili niveau o bitake Mali yere institution ni konona na no e fonction publique ni ministère wi dama kashili ni beke barsabla o le décideur wi olu de be se ka ni kota intaka di awo anjena ka ni yoro indi personne handicapée ou fenema wala sa be se ka soro fulu feno ko o appliquer la c'est ça merci fulu fenega on demen ko ina barsabla asira u ka chanko ko sebe wala saluga se deme message du mele be bolo sa no ka lancer ou le c'est ça no ne bi la nyini ke ka lasi mogo flama follow no ye Mali fama wi olu de bolo be seben nuna comme déjà ou yere anga convention ratifié dia mogo nyana donc bara do kera loi dira ama loi décret bora alisa on me fait loi ni décret aka appliquer an wa talu konona na nga barawla an ga kota o ka dama parce que an to be effort ke ka fe munu ke shenkili an me effort fla de fourni ka soro ko ke donc fuku akilito an wa lujure ka famia ka kuno ya an bolo an wa accès soro bara dawla ani an fene kuma kan ga sega jati Mali joli barawla donc uga convention comme ya ratifié uga uga ake abaro chena ka awla waliya ka aka bokuma la ka la waliya rere no kera an fencha mambe no ya kosebe ani fana uga andeme projet e la fasali ko nyuma ka latikeli ko nyuma comme ay sans fladi do don alni sans flin bana ni do wore be sika faraka barsabula be ka fencha ma apporter femme handicapé uma an kuma ko mega mensi san an be ga borden kere fela an yere be ka sika dan yere la yere ya don on ni ake mun ka kan sisan no donc a nyini fama o fe an convention ko sika alisa ala waliya Mali kono wala sa an lu jira to ka lafiya ni be ga ke diri mandron jamana yere be dia jamana be tanya wa bebe lafiya fene
o bɛ ɲa la kosɛbɛ ne balimamuso e yɛrɛ fɛnɛ ka message jumɛn de b'e bolo k'a lancer sisan nɔ message min bɛ ne bolo k'a di an ka mɔgɔw ma u ka se k'an ka quota d'an ma u ka se k'an lujuratɔw ka baara ko gérer u ka droit d'u ma ni an bɛ sen donna Mali jɔko la ko bɛ nɔgɔya quoi an bɛ kan ka an sen dɔ Mali jɔli la bɛɛ k'i ka place sɔrɔ Mali kɔnɔna na o la bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ jamana yɛrɛ fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ kosɛbɛ fana bɛ an ka projet mɔgɔw équilibrant o de Mali plus inclusif o ye Mali plus inclusif o bɛ encourager an b'a mɔgɔw fana bɛ foli bila olu ma n b'u fana encourager pour que u ka se ka baara o ye baara min daminɛ Ala k'u dɛmɛ a la u ka jija olu kana bɔ kɔfɛ Ala ka baara in taɲa an b'o duwawu k'o la yarabi ama donc e y'i ka foli kɛ ka ban donc e bɛ se ka e fɛnɛ folikan jumɛn de b'e bolo komi émission sera a kuncɛ folikan belebele m'o di Actuel Media yɛrɛ ma ka anw yɛrɛ wele an kana se ka an kɔnɔ kuma fɔ ka kuma an ka laɲiniw kan an b'o folikan di Actuel Media yɛrɛ ma Ala ka sankɔrɔta di aw ma amina foli belebeleba filanan tuguni k'o di an pa ma n'o ye association malienne pour la protection des personnes atteintes d'albinisme olu minnu y'a dɔn k'a fɔ olu ye yefeke lujuratɔw de mais olu kelen tɛ lujuratɔ ye u miirila lujuratɔ tɔw fana la ka fara u ka projet équilibrant pour un Mali plus inclusif la donc an b'o foli belebeleba di Aminata n'a ka membre bɛɛ lajɛlen ma n'o ye présidente ba ye Mayiga Aminata Tarawele donc sisan foli belebeleba tuguni k'o di personnes handicapées yɛrɛ ma an olu minnu fana ma projet in minɛ k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye projet nana ni laɲini minnu ye an fana y'a ta an bolo fila la ni Ala sɔnna ma projet in an ba tɛ nimisa la fiyewu an bɛ nin ko in kɛ fo ka s'a dan na u bɛ laɲini minnu a ka sabati Ala ka anw yɛrɛ fana ka kɛlɛ ninnu Ala ka to a ka s'a seyɔrɔ la laɲiniw ka sabati bɛɛ ka kɛ ka d'i ma ni jamanadenw ye anw faamuya dɔrɔn o ye anw lafiyalen dɔ ye o ye tiɲɛ ye donc an b'a fɔ jamanadenw k'aw faamuya an ka ɲɔgɔn faamuya an hakili la fɛnɛ message in fɛnɛ a passera gouvernement mɔgɔw b'a ye dɛmɛbagaw fɛnɛ b'a ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka projet in kɛ succès a ɲɔgɔnna caman ka se ka kɛ halisa minnu bɛ yen nɔ n'olu ma se ka don a la n'olu dalen t'a la olu bɛɛ ka da la u bɛɛ ka na aw ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɛmɛbagali jɛkulu fo dɛ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn an bɛ déplacer ka taa partenaire dɔ de sɔnna ka transport di an ma anw ka fɛn ma déplacement ma nɔgɔn dɛ donc taxi sɔngɔ bɛ d'an ma an bɛ don taxi kɔnɔ ka taa an ka projet rencontre massiel la n'a formation dɔ ma an bɛ programme voice fo kosɛbɛ kosɛbɛ Ala ka halisa musaka caman nɔgɔya ka tila ka projet wɛrɛw financer mun tɛ équilibrant pour un Mali plus inclusif inchallah donc an b'aw fɛnɛ an fɛnɛ bɛ aw fo kosɛbɛ aw ni ce aw nana an ka plateau la merci donc an fɛnɛ bɛ tila tuguni ka an lajɛbagaw fo parce que n'a ye fɛnɛ an fɛnɛ émission kɛ mɔgɔ de fɛnɛ bɛ yen min fɛnɛ b'an lajɛ surtout web tv de donc an b'a fɔ halisa toujours u ka continuer u ka émission lajɛ u ka to ka partage kɛ ka like kɛ an b'a fɔ ye ko bi ni ne kun kɛra garizɛgɛ ye bi an ka émission spéciale la min na bi an pa mɔgɔ de kun b'an bolo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kun bɛ ka kuma projet de kan projet min n'o ye équilibrant pour un Mali plus inclusif walasa ka se ka ni émission in sigi donc an b'a fɔ u ye ko aw ni ce aw ka ɲɛmadali la donc ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma